سورة الرحمن 78 آية نزلت بعد السجدة Nin ye Rahmani ye kuran sura 55nan don 97nan don jigin la aya 78 don Kalama 352 don harafu 1585 don a jigin ye Madina de ye bisimilahi rahmani rahimi hinɛ labɔlen masa ale de ko ladɔnniya kuranɛ la ale de ye maa ladɔnniya kuranɛ n'a y'o tigilama kanu Arahamanu de ye hinɛ labɔlen masa ye an y'a fɔ a ye ko ata rububiya aa k'ale ka sɔnni ata rububiya de ye lamuni ka sɔnni a bɛ bɛɛ lajɛlen sɔn silamɛ ni kafiri a bɛ bɛɛ lajɛlen sɔn ɔ silamɛw ka sɔnni o barikada o bɛ ɲini an fɛ ka taa uluhiya an b'o sɔrɔ o la ka taa ale de ye ijadu ale de y'an da ka sɔrɔ an tun tɛ fɛn ye ale de y'an kana ka kunnaja da an ma ni ala y'an kɛ maa kunnaja ala k'an kɛ maa kunnaja ye naamu a ye adamaden da a ye adamaden ladɔnniya albayana kuma la tile ashamsu tile wal qamara ni kalo olu bɛɛ lajɛlen bɛ boli ni jate de ye jiri fɛnsɛnlenw ani jiri jɔlenw olu bɛɛ lajɛlen bɛ majigin ala in de a ye sankaba kɔrɔta a ye ale kɔrɔta ka tilenya sabati dugukolo kan a kana dan sago peseliw la a ka peseli jɔ ni tilenya ye a kana maaw nagasi naam a kana a kana peseli a kana nagasi naam ala ye dugukolo da a y'o sabati lilanami danfɛnw ye jiriden b'a la ani ntamaro ni o ye minɛnw donko ye jiriden bɛ jiri bɛ turu fɛn koni min kɔnɔ a bɛ fɔ de ma ko kuma naam wal habbu ani fɛnkisɛ n'o ye ŋɛɲɛ dunke warayani ani naam zul asfi n'o ye ŋɛɲɛ dunke ye ŋɛɲɛ a tibunu warayan ani bulukasa duman a bɛna aw jinɛw ni adamadenw ka nɛɛma jumɛn ye darama faamu de zul asfi ŋɛɲɛ ŋɛɲɛ dunke kage wala ilidar ni rayhan kɛ yabo naam a bɛna fila ma ka nɛɛma jumɛn ye tukadiban n'a b'o nkalontigiya wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukadibu falakal hamdu a ye adamaden da kabini bɔgɔ mankanbɔ b'a la a bɛ komi n'a fɔ daga a ye jinɛ da kabini tasuma la kabini tasuma yakarasilen na min narin kabini tasuma la a bɛna fila ma ka nɛɛma jumɛn ye n'a b'o nkalontigiya wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukadibu falakal hamdu kɔrɔn fila ma de ye Alahu ye ani tilebi fila ma de ye Alahu ye a bɛna fila ma ka nɛɛma jumɛn ye tukadiban n'a b'o nkalontigiya wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukadibu falakal hamdu nin kɔrɔn fila ko kuma in dɔw ko nɛnɛ ni tilema n'a ye kɔrɔn caya a tilebɔ yɔrɔ caya n'a ye tilebɔ yɔrɔ caya ko o tuma na o ye manazila manazila ninnu ye manazilu shamsi a bɛ tile 13 kɛ minnu kɔnɔ dɔw ko ayi dɛ ko don o don i b'a sɔrɔ anw ka tile bɔ waati ninnu dun ka tile bɔ waati tɛ kelen ye o ye jama ye tile kelen yɛrɛ kɔnɔ tile bɔ waati tɛ kelen ye naamu ala ye baji fila ci u bɛ ɲɔgɔn kunbɛn ɲɛ kɔrɔ dancɛ b'u cɛ la yabghiyan u ji tɛ ɲaami ɲɔgɔn na nin ka di nin man di a bɛna fila ma ka nɛɛma jumɛn ye n'a b'o nkalontigiya wala bi shay'in min ni'amika falakal hamdu u bɛ lulukisɛ bɔ kabini u fila la ani kɔnɔbilen a bɛna fila ma ka nɛɛma jumɛn jumɛn ye tukazibani n'a b'o nkalontigiya wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazibu falakal hamdu kulun bɛ ale de ye min kɔrɔtalen don baji la komi kulujanw cogoya a bɛna fila ma ka nɛɛma jumɛn ye n'a b'o nkalontigiya wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazibu falakal hamdu danfɛn o danfɛn min bɛ dugumakolo kan a bɛɛ ye banbagaw ye e ma jati de bɛ to min ye bonya masa ye ani ɲumanya a bɛna fila ma ka nɛɛma jumɛn ye n'a b'o nkalontigiya danfɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ala in deli min bɛ sankolo la ani min bɛ dugumakolo la don o don Alahu taala in a bɛ ko in n'o sawkul makadiri ilal mawakiti ka latigiw sama ka taa waatiw ma a bɛna fila ma ka nɛɛma jumɛn ye n'a b'o nkalontigiya an bɛna tila aw kama ya kana gɛlɛn fila k'aw kɛrɛnkɛrɛn a bɛna fila ma ka nɛɛma jumɛn ye n'a b'o nkalontigiya Ya jinɛw jamakulu ani adamadenw jamakulu n'aw sera a ka bɔ ka bɔ sankaba gɛrɛdaw fɛ ani dugumakolo a ye bɔ nka a ti bɔ de fo ni dalilu de fo ni se de a bɛna fila ma ka nɛɛma jumɛn ye n'a b'o nkalontigiya wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazibu falakal hamdu u bɛ tasuma mɛnɛ ci aw fila kan ka min tasuma la ani naam wa nuhasun de ani sisi a ti dɛmɛ dɛ a bɛna fila ma ka nɛɛma jumɛn ye n'a b'o nkalontigiya tuma min ni tile sankolo n'o o pɛrɛnna ni sankolo in kɛra bilenman ye komi golobilen a bɛna fila ma ka nɛɛma jumɛn ye n'a b'o nkalontigiya o don de la u tɛ adamaden ɲininka ka bɔ a ka junubu ma wala jinɛw a bɛɛ dosiyew dɔnnen dɔn a bɛna fila ma ka nɛɛma jumɛn ye n'a b'o nkalontigiya u bɛ junubukɛlaw dɔn n'u ka taamasiyɛn jugu ye u b'u minɛ n'u tɔnsiw ye ani sentɛgɛw ye a bɛna fila ma ka nɛɛma jumɛn ye n'a b'o nkalontigiya Nin de ye jahanama ye jahanama min ni junubukɛlaw bɛ nkalontigɛli kɛ n'a ye u bɛ munumunu jahanama in cɛ ani jikalan cɛ n'o selen bɛ kalaya dan na. A bɛna fila ma ka nɛɛma jumɛn ye n'a b'o nkalontigiya arijanaso fila bɛ mɔgɔ ye maa min siranna an ma ka jɔyɔrɔ ɲɛ a bɛna fila ma ka nɛɛma jumɛn ye n'a b'o nkalontigiya Jiri bolo caman dunge fila de y'u ye a bɛna fila ma ka nɛɛma jumɛn ye n'a b'o nkalontigiya ji ɲɛ fila b'a la o fila bɛ boli a bɛna fila ma ka nɛɛma jumɛn ye n'a b'o nkalontigiya Nɔnɔ fila b'a la kabini jiriden bɛɛ lajɛlen na a bɛna fila ma ka nɛɛma jumɛn ye n'a b'o nkalontigiya nɔngɔnmɛbagaw don fɛnsɛfɛnw kan a fɔta ye o ye harire gari kumaba ye arijanaso fila in jiriden a ka surun dabaa ni jɔbaa ni sigibaa bɛɛ lajɛlen na a bɛna fila ma ka nɛɛma jumɛn ye n'a b'o nkalontigiya. Muso ɲɛ surun bɛ arijinɛ ninnu na adamaden ma maga olu la ka kɔn ninnu ɲɛ wala jinɛ a bɛna fila ma ka nɛɛma jumɛn ye n'a bɔ nkalontigiya arijinɛ nɛɛmaw la a bɛ komi n'a fɔ arijinɛ muso ninnu yakutu bilen dɔ ani kɔnɔkisɛ bilen a bɛna fila ma ka nɛɛma jumɛn ye n'a bɔ nkalontigiya yala ɲuman sara bɛ wa ni ɲuman tɛ a bɛna fila ma ka nɛɛma jumɛn ye n'a bɔ nkalontigiya Arijanaso fila bɛ arijana don ninnu jukɔrɔ a bɛna fila ma ka nɛɛma jumɛn ye cɛso ka arijanaw n'a bɔ nkalontigiya olu fila ka duguya ka gɛlɛn fo k'u fin a bɛna fila ma ka nɛɛma jumɛn ye n'a bɔ nkalontigiya Ji ɲɛ fila bɛ yen nɔ olu ji ye poyiba fila ye a bɛna fila ma ka nɛɛma jumɛn ye n'a bɔ nkalontigiya jiriden b'u la ani ntamaro ani gɛrɛnadini a bɛna fila ma ka nɛɛma jumɛn ye n'a bɔ nkalontigiya Muso jogo ɲumanw bɛ u la n'o ye ɲɛda ɲumanw ye a bɛna fila ma ka nɛɛma jumɛn ye n'a bɔ nkalontigiya muso ɲɛ ɲumanw don u suturalen don kilisi kɔnɔ a bɛna fila ma ka nɛɛma jumɛn ye n'a bɔ nkalontigiya Adamaden ma maga olu la ka kɔn arijanaden ninnu ɲɛ wala jinɛ a bɛna fila ma ka nɛɛma jumɛn ye n'a bɔ nkalontigiya nɔngɔnmɛbagaw don tapi kan n'o nugujilama don ani dakabanafɛn min cɛ ka ɲi a bɛna fila ma ka nɛɛma jumɛn ye n'a bɔ nkalontigiya Rabbika e ma e ma tɔgɔ ka hɛrɛ jirilen don n'o ye kalankɛya masa ye ani bonya Suratul Waqi'a makiyatun sita wa tis'un nazalat ba'da ta fa bɛ a ye minnu a bɛ 30 bɔ teri a fa bɛ a ye minnu b'a la a bɛɛ n'a kɔrɔ dɔn takiraru tɛ dɛ a bɛɛ bɛ segin ka sɔrɔ maana wɛrɛ de ma ni maa mago b'o la waati cɛ kama an ma se ka faranfasiya i bɛ segin ka sɔrɔ Ruhul Bayan Ruhul Bayan.